on le balantango kuma photomatique. Ni dunanya ila bela kufu kodedu. Faso kodedu. Même faso deme. Mais nya ya manganja arade. Mais quel tala ou tala. Manga mancha. E malen du mbora kila gosi. Ngache a fodron ko Morgan ya ulo gosi réseau sans fait. A fodron ko ne Morgan. Tiens net au contour là. Na folo mana ke malien kun. Moi je suis fier. Moi je suis fier. Voilà. Mais na folo ndira choga mina ça me fait mal au cœur. Et 3 millions takadi ex aventuré. Barake bali doganida Italie campo kono. Ka sibe ke Italie on a kila 10 ans 5 ans dama. Au 5 ans sur l'un kofé. Kataras ki mala kale doni bagada bisa kupu di malima. Pendant ce temps ebera balo mali kono ibera téléphone fereke. Imagine surasu la warta ga di surasuma. Ni wardi mali surasuma billahi tallahi lezi. Fem brajima boji ngono ka warta ga di mali surasuma. Nebe tunga fede mene hakili benga jamana surasu de la. Harni alaine Morgan so milliard la tunga fe sini billahi nga milliard a clanche bebeta mali surasu kungo de la. Mbado surasu kungo le wani misatola. Mais awu ya uban ka wardo surasu la ka 3 millions ta koko di e sinayo kodema. Akuma macha réseau sans fait ngache ne Morgan de ko billahi ne ba o kele fo domi e kelende mogo ni na flota ka di sinayo koma mogo ni affiché ni sinayo ko e mali kono ke ebe sinayo ko deme kasera wari bo mogo kun a beni Mahamadou Tchefoni tidon Canada ke mori de kolosi ta dongo de gada e kungolo sans faire ala deli ni sans prente mbi bunten ni sans prente mbi bunten ira 3 millions a be di de jagoya wani a di surasuma domina je suis fier. Ni a dit sur Asuma, je suis fier. Mais Rawarte dit sur Asuma, faut avoir tarata di barake balidé, ex-aventurier de Italien, ex-Italien. Akuma macha bololo sans fede. Ngache, billahi net ndokuma mbla. Fonda jolima. Ngonta kobla. China ko keleli, ne Morgan tabla. Awo, ntabla de, aw mune warda mafana wamba, mbaw masane ni fodomi. Awo, ka balantango kuma fo me téléphone tige nta dugu mɔgɔ la dɛ ni min ye n wele ni ye balantango kuma fɔ dɔrɔn n b'a tigɛ ne de donna n y'a yira bɛɛ la kufu ko de don faso ko de don n bɛ n faso dɛmɛ mais n y'a ye a mankan cayara dɛ mais kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la ne bɔra ala sago aw sagoya b'a la n bɔra diyara minnu ye n bɔra ma diya minnu ye n bɔra aw ka yafa ma ala kama ani kira kama ne bɔra bi n bɔra sini ne de ye n sen ladon nka an ka jamana dɛmɛ mais ne sen yɛrɛ samabaga k'an ti taa ɲɛfɛ o de ka ca n nɛnibaga o de ka ca n dɔgɔyabaga ka ca ne bɔra bi n bɔra sini karamɔgɔ sinayogo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a k'a kɛ ala kama ani kira kama a kana n ka wari di yan n donna la k'an ka wari d'a ma faso ko de kama ni n bɔra n ka wari kɔni kan ka segin. I ka nin ye Fugari denyakan de ye i ni bomosi kafiri den i ka nin ye Fugari denyakan de ye e ye wari di faso ko de kama 3 millions a filmé malien den bɛɛ ka lajɛ k'a fɔ 3 millions de se kɛra ne ye n b'a ta k'a di Mali sɔrɔsiw ma billahi malien b'i tanu réseau sanfɛ fo don min ngo tunga u buro fa ɲɔgɔn ka wari di sɔrɔsiw ma jugu anw bɛ ka wari bɔ tunga fɛ k'a di sɔrɔsiw ma kun jumɛn de kama mais TikTok moi j'ai rien fait pour que vous signaler mon live. J'ai fait quoi sur mon live? Il y a rien d'autre. Ah TikTok aussi. J'ai rien fait. Et jugu sagode ini bomosi kafiri den anw malien mun bɛ tunga fɛ ouais frérot wa n b'a yɛrɛ ɲini a fɛ a fana ka bɔ anw bɛ wari ɲini k'a di surasiw ma kun jumɛn de la Lamzo bɛ TikTok in sanfɛ yan Lamazo bɛ Lamzo Konare salo Lamzo ye wari fara ɲɔgɔn hali ɲina a bɛ ka programmer ɲinan ta in n'a y'a fɔ ne Morgan yɛrɛ ye n se min ye n b'a di Lamzo ma Lamzo bɛ ka dɛmɛ kɛ an ka surasiw ye san o san anw b'o kɛ kun jumɛn de kama ka surasiw encourager aw minnu bɛ Mali kɔnɔ u ka se k'aw dɛmɛ k'aw ni kisi 3 millions be bolo ɲamogo den ini bomosi kafiri den e ma 3 millions ta ka taa di Mali surasiw ma fo ka 3 millions ta ka taa di sinayogo de ma k'a kuma cara i bɛ ka lagosi ne b'i buruja
Wambila gosi fo domi. Ntabla de. 3 millions. Abe di ma ni ba di surasuma di surasuma. Awo adi ne ta fota di garibuden ma de. Ayi ne ba fo de taga di mali surasuma. Anga reconnaissance ke mogo do yani wa fato quoi. Aye reconnaissance que surasou ye kase ku encourager, c'est très important dans la vie. Vous avez vu Emmanuel Macron ici. 31 décembre, amata fête français au surasou de Arabie Saoudite. Macron tala muna. C'est une reconnaissance. Macron tala français au surasou fait. Kata 31 décembre fête Arabie Saoudite français au surasou moubi. An ga surasou balo lemba ngoro malla. E malien mana wuli. Hari Mali na politique moubi Mali kono souvent foné rebe dimi. Ante ka nga finitigilaka u don dala ante ka finitigilaka u jate ante ka surasu jate na ma surasu jate mo ngbe ka ta dongodo o be marfa ta dongodo ka ta jugu no fe do be segin wa do te segin a mo si to don do ne ba don ku be segin me yanu ka fatu fana ay ula ni sodia me dusu kasifla ay du 3 millions ira wari ta réclamer ni sina ko maçon procureur Adama Koulibaly be ta Adama fait communicateur la tira plainte gauche arat sina ko kata boke palangono ata boke palangono ko ani arnaqueur di mais on est arnaqueur ala ka tiɲɛ dɛmɛ n bɛ se ka min fɔ i ye ala ka tiɲɛ dɛmɛ wa kana sumaya dugukolo in kan n bɛ o deli ala fɛ ala k'a kɛ ala kira bonya kama a ka tiɲɛ dɛmɛ sisan a ka tiɲɛ dɛmɛ diɲɛ de n'i ko k'i bɛna ɲuman kɛ n t'a sɔrɔ maa 100 ni mɔgɔ de tɛ ɲuman. TikTok est en live signalé pour rien. TikTok a signalé mon live pour rien. J'ai rien fait sur mon live. TikTok est en live. Il m'a dit que TikTok a signalé quoi. Il y a une fraction d'outil. Et ma nous manque de. Bilay ne Morgan Bolo et ma nous manque. Et ma nous manque et un malien de Dakar kantige. Italien koro qui bangata raisin kata foro kono kata raisin tige. Qui bangata foro kono kata pomme tige. Qui bang foro kono kata jumende fenge tukuni. Italie kungo kono ki barama ki banga negeso ta kata barake kungo kono Italie o kata Mali kono kale bisa kupu di Mali manoko awe danga deundi aw be warta ka di o mamuna ki banko bele jelema Italie kati da jugu sago denya la Mali kono kaw e beta 3 millions ta ka domo pendant ce temps dongo do iba me ko siternu natola siternu be ka bo sigaso o be ka bo Côte d'Ivoire ou ye janda sura sunye siterni do jenna e ma ke sura suye fo kata ke barake baliden Italien koro mami yi bole gabo Italie barakama Italie soliga wuli mami yi ban oma ay beta wardo de ma 3 millions to ko kama ko jamana ko de ni jone be sa kupu di malima nanga zoru rete jigi jara e ko ngata 3 millions di jigi fama jigi fa anga gardien fa yi ko ngata 3 millions dama o kunto ni jodia e mata di mo ma fo galon tigela den kolosi be se ka fenya Mali kono na kunye wardi jotigu ma Mali kono bila ne konte fen fo awma na kunye wardi politigu ma Mali kono ne konte fen fo awma na kunye wardi kondron ani sane biye be mamunu bolo fa tiebe mamunu bolo Mali kono bamana fi munu be Mali kono na kuntra wardi oluma ku ga jamana de me Mali ga sa kuputa ne konte fen fo awma olu be min don kolosi tigu ta don kanada kolosi made kolosi bi sa munde nye ka yiri di dron ka sama bismillahir rahmanir rahim abana o be sa munde nya moy o be se ka munde nya kolosi bi sa munde nye Mankeli fe awo ita so ma binani biduru woni be mankeli fe mene bora de no ta ila ko moran faso ko awo même faso deme to ko men ta di nkili ala kili wante ele rezo ka ko fo mo ya o bana peupi bi boli ala malion jeni muso demseni ni magoroba na wele manga me rezo ka ko balontanya keta ya bota abatula parce que bien atige ndi armadi awo ini bomosi kafri ma tere jugu choroba la hala jugu e date bol candidat do Mali balon ko kuma la na be balon tanaw supporter ou supporter mais fait mieux à la wardi ma doma moi je suis pas d'accord ma jena e bi ma jena shi aye de me ke sura suye ni mi yake Mali sura suye iyene balimade
Maliengo malene war bi kunga di Mali surasuma abli kuna ka fo ine Morgan hakilina ta bekele angania bekele meta warta di barake bali den doma ki bambara ma Italie kata Mali kono kale bisa kupu di Mali ma ega warta ka doma ka unga surasu balo lento che ni malo ga bonde amalo ga bonde surasu be TikTok sanfe surasu mun be mission na be TikTok sanfe TikTok compte bubulo olu be ga jo jamana e kalo mana sa olu te fosoro wa mugan duru wa bisaba surasu be sara wa mugan duru wa tan duru wa bisaba surasu ga sara de flene e ma di surasi uma fo ma do be e ga ta million saba be sara surasi joli de sara Mali kono anga ke wa keme sigiro ma joli wa keme sigiro ma joli e surasu be sara wa bisaba wa tan duru kalola wa bisaba kalola e na fo de ka ta million saba ta ko di ma do ma barake bali den Italie ki bambara ma Italie ngache ni fe min soro na yira ga langini ndo awo inga wori di buke ka demeke wa menga wori fana wele nga wori ka mo sina u kana nga wabia awo te kele fe sina fana ka kalabanci sinayogo kigata ga wardama soni fana karamo sinayogo chego kigata ga wardama wata chega million sabadama taga million sabadi portu datugune no de kibi bolega bo jamana ngore te boli tuguni ne taron foni nche fana ini bomosi kafri ne taron fe fana barika de banindo bomosi banu wahabia no wahabia no fe wolu dun dalente moriko ni soma ko na de me dara karamo sinayogo la 3 million taga dama ko jamana ko do abesro asugora ga voko Mali defetita peut-être abesro sugora de wala TikTok yanga compte signalé pour rien TikTok y infraction qui nga compte là pour rien non bon ils ont une candi ballon tango mai j'ai ami muso tilse Ivoirion amemi info awye ayawa mina fara nyonga Ivoirion ayawa mina fara nyonga sini TikTok yanga live signalé wada ka fengera tankwa ou infraction que vidéo ou ma vidéo infamée à TikTok ou flèche les chinois l'application des chinois là il y a pas de garantie vous signalez mon live pour rien ko ga fo bele jelen Ivoirion sini ayawa mina fara nyonga aw be don so sini awo Burkina Faso Côte d'Ivoire gagné sini ne Morgan de afo sini Burkina Faso be Côte d'Ivoire gagné sini ayaw ka minan fara ɲɔgɔn kan Ivoirien aw be don so sini ko danga dembe barake duawu dende bi Nigeria gagné na 4-0. Moi je supporte le Nigeria en tant qu'entraîneur du Nigeria et un Malien. Moi je supporte. Ah oui. En tant que Malien dembe Nigeria entraîneur là, ne be Nigeria supporter. Je supporte Nigeria. I am from Nigeria. Eri sekushel kelenkama. Mami be Nigeria entraîneur là, Malien dendo Malien joli bala. Wane Morgan be Nigeria supporter. Ar ni Nigeria ni Sénégal bena. Ni Nigeria ni Sénégal bena, ne be Nigeria de supporter. Awo, nous Côte d'Ivoire bena, mais Côte d'Ivoire supporter parce que Côte d'Ivoire est en signon jamana di. Ni Nigeria ni Sénégal bena, ne be Nigeria de supporter. Moi je supporte Nigeria. En tant que l'entraîneur du Nigeria est malien, je supporte Nigeria avec une fierté. Malien mabo malien de tobora tola jamu mabo jamuna. Wolo seben kelem MALI wolo seben de malien dem bela jelembol ou ne be Nigeria supporter. Malien wa ebi eri se kusela équipe gagné 4-0 depuis kani daminana Nigeria ma défaitita. Il a faut danga de Mali ballon tango. Awe entraîneur nyana magba gen eri se kusela ka gen Mali entraîneur la Nigeria flega kani damine. Nigeria flega kani damine faut binu wa match nanan ou bien match nanan de ou a be gagné 4 matchs 4 victoires. Nigeria avec Eri Sekoussel l'entraîneur Eri Sekoussel malien 100%. Aura Mali ballon danga de Mali ballon ko. Mali ballon danga lendo. Eri Sekoussel malien de nawya gen entraîneur la. Kanina Maroc akamati ni a joko nanande aya bela jelen gagné.
wa sini Côte d'Ivoire fana be taga so sini Barema Traoré Burkina Faso an be Côte d'Ivoire la don so sini Côte d'Ivoire Sénégal ballontan nunu Mali jate ballontan la don kelen nunu ma Burkina Faso jate ballontan la don kelen billahi sini an be surprise ke Côte d'Ivoire la depuis premier mi-temps an b'a bila u ka jo kɔnɔ fɛn bɛɛ n facɛ ka mɔgɔ ta ɲɛ koyi sini depuis premier mi-temps Burkina b'a kɛ Côte d'Ivoire ka jo kɔnɔ Ivoirien aw labɛn dɛ sini aw bɛ taa so sini billahi Ivoirien aw bɛ taa so sini Ivoirien sini aw bɛ taa so sini fura foyi t'a la demain c'est la rentrée n ko sini Ivoirien aw bɛ don so sini parce que Côte d'Ivoire bina classement min ka b'u bolo ani équipe min na bɛ Burkina Faso ani jamana min bina bɛ an bɛ Burkina ci ni sans plainte n'a ma surprise ko Côte d'Ivoire la sini aw ka fama to an bɛ surprise ka wolo sini aw kana sika dɛ Ivoire bɛ don so sini Égypte kun tɛ dɛsɛ bi ya Égypte kun tɛna dɛsɛ ya han Ivoirien aw bɛ don so sini ko jɔn ka sina yɔrɔ wele ne ka sina yɔrɔ wele subhanallahi Sinayogo n'a ye den a k'a da don Côte d'Ivoire ballon na kɛ a ɲana yɛrɛ Sinayogo ma sɔn ka kuma Côte d'Ivoire ni Burkina ka ballon na nin bɛna kɛ sababu ye Burkina étalon anw faso Burkina anw Burkinabe denw 100% anw Burkinabew dusu b'an na anw Burkinabew billahi karamɔgɔ o mori o soma o anw ka ballontannaw bɛ dusu ta sini an bɛ Côte d'Ivoire ci Burkina bɛ Côte d'Ivoire ci awɔ Ivoirien bɛ don so sini Ivoirien sini aw bɛ don so kɔnɔ sini koso e sini fête bɛ ne Morgan faga sini ni Burkina dun man gagné ne tɛ live mɛnɛ sini koyi ni Burkina dun man gagné ne tɛ live kɛ sini koyi ayi mais ni Burkina gagné na sini n bɛ sini su bɛɛ kɛ live de la mais n'a ma gagné fana dɔrɔn je suis absent awɔ n'a ma gagné sini dɔrɔn ne tɛ live kɛ ni Burkina gagné na an bɛ sini su bɛɛ kɛ live de la ni Burkina ma gagné dɔrɔn je suis absent wa n tɛ TikTok sanfɛ dɛ fo jeudi dɔn n bɛ sɔrɔ ka na n ka Mali bɛ jouer vendredi n bɛna n labɛn Mali ballon fana kama ni Burkina gagné na sini an bɛ sini su bɛɛ kɛ live de la mais ni Burkina ma gagné n tɛ TikTok sanfɛ dɛ wa Ala yɛrɛ sɔnnen don sini ye Burkina ka victoire de Burkina bɛ Côte d'Ivoire gagné sini Burkina bɛ Côte d'Ivoire gagné sini Ala yɛrɛ sɔnnen don o ma parce que sini ta an b'a kɛ min ye ballontannaw bɛ terrain kɔnɔ Burkina ni Côte d'Ivoire cɛ n ko kɛlɛ de bɛ yen sini a bɛ i n'a fɔ Maroc ni Algérie ka ballontan Burkina ni Côte d'Ivoire ka match bɛ tan de sini fadenya bilen hali su minnu bɛ kaburu kɔnɔ sini u bɛɛ bɛ wuli k'u jɔ Burkina taw bɛ wuli k'u jɔ Mali taw bɛ wuli k'u jɔ u bɛɛ bɛ Burkina supporter Ivoirien fana taw bilahi fadenya de bɛ yen sini arati ta tora kunna koyi bilahi da tɛ to Burkina la n'a da tora Burkina la sini aw ka fɔ a ma to wandalen b'a la bɔlen bɛ sɔn ka taa prolongation de la n'a dun kɛra prolongation ye dɔrɔn Ivoirien tiro bi filɛ nin Ivoirien ka bi bɛ sankolo fɛ de tiro bi yɔrɔ la Ivoirien ka ballontannaw olu ka poto bɛ sanfɛ de duguma tɛ dɛ sanfɛ n'a kɛra tiro bi ye Kofi les gardiens du Burkina Faso Kofi non il est fort hein Kofi forlenba de don nalenba la tiro bi de bɛ sɔn ka bɔ ballon in na ni tiro bi dun bɔra la dɔrɔn o ye Côte d'Ivoire tagalen de ye so an b'aw la sunɔgɔ sini les CAN Maroc 2025 là c'est pour nous la Côte d'Ivoire c'est pas demain demain vous allez rentrer à la maison ah oui demain c'est la rentrée hein. Alassane a besoin les éléphants de la Côte d'Ivoire Ado a besoin de vous demain vous rentrez à la maison ah oui les pays CEDEAO là les pays de Macron, demain vous rentrez à la maison. La famille donc tu n'as même vu la Chine parce que Chine nga wuli jona. Chine yere wuli Chine solo ga wuli joro ba de flene Morgan na. Chine ta joro bene la koy parce que nezi min ba la on nga bara e kenema barade. On nga bara e kenema barade. Ama no quoi. Ça fait barade fo 6 étages woro non. Ni ko ese kene dro dati ku. Tiens la date ratelin quoi. Nge seke ne ko me dati na seke bon on ta ye sur la wuli de sini bon neji dum ka jigin sini yɛrɛ ta manjugu parce que sini kile bɛ n dɔɔni
mercredi au BNJ de jeudi BNJ de bon vendredi fana pare an dum bara ke sanfé de kenema bara de do pose ko ta la foi ibe joyi ibe gawn do